Mali Jabarani lajɛbagaw aw bɛɛ ni su kunnafoni minnu labɛnnen bɛ an bolo su in na olu bɛna boli fɛn min kan o ye CEDEAO maaw ka tɔnbolo labɛnnen min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni waati in na olu minnu nakun ye ka sigi ka kuma nɔgɔya an ka politiki ko gɛlɛya la u nakun ani u ye baara dabɔ minnu kɛ bi an bɛna olu fɛsɛfɛsɛ aw ye sɔɔni dɔrɔn aw y'o bisimila. Lajɛbagaw aw bisimila ko kura aw ka bi kunnafoni di kɛnɛ kɔnɔna la ina fɔ kunnafoni daɲɛ kumabaw la an y'a fɔ ye cogoya min na kunungo an y'aw ladɔnniya ka fɔ ko CEDEAO maaw ka tɔnbolo labɛnnen bilalen kana an ka jamana kɔnɔ olu kɔni sera u seyɔrɔw la u nakun ye ka bɛnkan de ɲini an ka politiki ko gɛlɛya la an ka minisiri fɔlɔ Dr Boubou Cissé ale de ye u bisimila a ye mun fɔ an ka ɲɛmada o fɛ. Ce que nous recherchons, c'est sortir de cette crise. La délégation vient d'arriver, elle est conduite par l'ancien président du Nigeria, Jonathan Goodluck, que j'ai eu le plaisir d'accueillir à l'aéroport. La délégation est composée d'éminentes personnalités unana ko bisimila o dagayɔrɔ la kuma caman ni masala ni ɲɔgɔn wele caman bolo dalen do min bɛ se k'a to ha ka ja anw min bɛ fanga la bi anw ni wara dabɔ anw bɛ se ka ɲɔgɔn ye ni ka sigi ni ka kuma ka bɛn ko la ka Mali bɔ ni lahawla gɛlɛya in kɔnɔ o kɔnɔna la sa fanga boda min ɲɛsinnen do an ka kalataw ma n'o ye ministère de l'administration territoriale o n'olu na sigi ni ka masala o kɔfɛ seeni ale fana n'u na sigi ka kuma barisa n'i y'a jate minɛ an ka nin gɛlɛya jugu in nin gwɛrɛnte jugu in bɔra an ka kalata tɛmɛlenw la député kalata fo ka ɲɛ sɔrɔ o la ni ka sigi ka kuma Ibrahim Boubacar Keïta jamana ɲɛma o y'ale fɛla ye anw gouvernement o y'anw fɛla ye ayiwa anw b'a ɲini sa n wara dabaw fɛ u kɛ sabali an ka se ka sigi ni ka kuma ka bɛn ko la ni ka Mali bɔ ni jahanama jugu in kɔnɔ ayiwa CEDEAO nalen do u bɛ k'anw lagɛ diɲɛ ɲɛma ɲɛ b'an na an ka sigi an kɛ kuma an ka bɛn ko la. Pour le bien-être de l'ensemble de la population malienne. Ni tɔnbolo kofɔlen bisimilalen kɔ o tɛ salam na u ye dantigɛli kɛ u nakun kan o dantigɛli ninnu o kɛra Niger ni jamana wɛrɛ koɲɛw minisiri de fɛ an ka kumakanw lamɛn. Nous avons dégagé des pistes de solutions. Mali ka nin gɛlɛya jugu in selen CEDEAO ma anw wulila ni ka ɲɔgɔn dalajɛ ni ka hakili jagabɔ kɛ ha ka ja an na se ka bɔda sɔrɔ malidenw ye u ka bɔ nin gɛrɛntɛ in kɔnɔ o kɛlen anw nana an ma mɛn an ye papiye dɔ labɛn an y'o to faamaw bolo yaasa o bɛ se k'a to ba la min bɛ se k'a to gɛlɛya jugu in bɛ wuli ka bɔ jamana marabaaw ani maradenw ni ɲɔgɔn cɛ anw talen kɔ an y'a ye k'a fɔ o ma don ba la o nana ni gɛrɛntɛ gɛlɛyali kojugu ye kɛrɛ fo ka na an se bi kɛnɛ kan anw y'a ye CEDEAO k'a fɔ nin ko in tɛ se ka to taalen ten haka ja Mali sɔrɔbolow bɛɛ na ɲɔngiri o ma ɲi Mali ban o ma ɲi farafinna ma o t'an tɔgɔ diya anw wulila ni ka se yan anw jilen do anw ni maa nalen do o ye Nizeriya jamana kuntigi kɔrɔ ye Goodluck Jonathan ale nakun do anw b'ale nɔfɛ ni ka suruna do ni ka hɛsɛ ni ka bilasira yaasa anw bɛ se ka ko bɔ nin ko in na min bɛ se ka kɛ sababa ye ka bɛn maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen ma anw nakun do dɛ anw ma perese ha ka diya fo fɛɛrɛ de ka tigɛ min bɛ se k'a to wara dabaw ani mara kɛbaw u bɛ se ka ɲɔgɔn kan fɔ cogo min na hakɛ kɔnɔna la ka sɔrɔ a ma kɛ ni bisibasa ye a ma kɛ ni ɲɔgɔn dɔgɔya ye o ye anw fɛla ye o ye CEDEAO fɛla ye anw ni maa minnu bɛ jɛ ko la o ye anw bɛɛ lajɛlen fɛla ye anw nakun do ani maaw na sigi an na kuma bɛɛ ka dɔ to dɔ ye min bɛ se k'a to ha ka diya an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo ni ka sababa sɔrɔ. CEDEAO maaw ka tɔnbolo cilen n'o ɲɛmaya talen bɛ ni k'a di Jonathan Goodluck ma
olu kɔni ye u ka kumaɲɔgɔnyali baaraw dabɔ bi juillet kalo tile 16 u y'a daminɛ ni maa minnu ye o M5 RFI maaw ye yaasa ka bɛnkan sɔrɔ an ka gɛlɛya ninnu na halisa M5 RFI maaw ka fɔ la CEDEAO maaw nalen bɛ ni fɛɛrɛ kuraw ye yaasa an bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya ninnu kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ k'u bɛna t'u miiri o fɛɛrɛ ninnu na ni ka na o jaabiw di M5 RFP maaw ka laɲini ni tɔnbolo in fɛ o la kumaba ye k'u ka ɲangili ta ka maaw sɛgɛrɛ maa minnu n'olu sen bɛ u ka taama furew ka saya kɔnɔna la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen CEDEAO maaw ye ɲɔgɔnye wɛrɛ kɛ ni ɲɔgɔnye in kɔni kɛra ni fanga lafasatɔ maaw ye min bɔra o fɛnɛ na an ka jɛ an k'o lajɛ an ye tɔnuni kɛrɛnkɛrɛn an y'a ɲɛsin Goodluck Jonathan parce que an b'a dɔn an y'a yira a la k'a fɔ ko miliyɔn b'a dɔn miliyɔn hakili b'a la k'an to gɛlɛya la 2012 a nana yan miliyɔn a kanu tora miliyɔn dusukun na an b'a ɲini ala fɛ ala ka nɔgɔya k'an ye ni sen na fana k'ale de ye médiateur ye CEDEAO ka médiateur ye donc ni sen na fana a kanu ka to an dusukun na an y'a fɔ Niger ministre des Affaires étrangères ye le ministre Kala an terikɛ an tɔɲɔgɔnkɛ an ka parti fila bɛ international socialiste la an b'a dɔn kosɛbɛ a tun nana yan le 18 a seginna ka na yan bitugu et puis Jean-Claude Brou min ye commission CEDEAO ɲɛmaa ye an balimakɛ ka bɔ Côte d'Ivoire an ye layidu taw ye an se ye fɛn fɛn ye an b'a kɛ jango an ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ an ye ko minnu kɛ yanni bi ka se an y'a lakale kabini le 6 juin an y'a ɲini ani URD ka ɲɔgɔn ye an y'a ɲini ani FSD ka ɲɔgɔn ye le 16 an y'a ɲini ani M5 ka ɲɔgɔn ye le 7 an sera Mamou Dicko ma an sera Bamako maa ɲuman an bɛ se ka se maa fɛn o fɛn ma an sera jamanatigiw ma an sera société civile ma an sera cadre d'action de médiation et de veille ma k'a ɲini laɲini kɛ an balimaw fɛ M5 mɔgɔw ka d'a kan an b'u dɔn ni ye M5 responsable lajɛ fɛn fɛn b'a kɔnɔ kabini 92 ka na se bi ma an bɛ dɔw dɔn an ye kow kɛ ɲɔgɔn fɛ 2002 an dɔw ye ɲɔgɔn dɔn an ye kow kɛ ɲɔgɔn fɛ 2018 an dɔw ye kow kɛ ɲɔgɔn fɛ 2019 an kɔrɔ yan an dɔw ye kow kɛ ɲɔgɔn fɛ an n'u caman u ye baara kɛ gouvernement kelenw kɔnɔ an bɛ se ka maa damadɔ tɔgɔ fɔ aw ɲɛna ni n'an bɔra nin kɛnɛw kan n'aw y'an ye ɲɔgɔn fɛ a b'a fɔ k'an ye balimaw de foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ mais ni maaninfinw dusukun tiɲɛna a bɛ na fɛn caman ye mais an hakili la dusukun mana tiɲɛ cogo o cogo mali kɔnɔ an de ye badenw ye an de ye fadenw ye an kan ka se ka sigi ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ye mais o tun ma sɔrɔ M5 mɔgɔw fɛ an ka ala deli ye min ye ala ka hakili ɲuman d'u ma a k'an bɛ dusu faga an ka se ka sigi kɛnɛ kelen kan n'i ye CEDEAO ka délégation ka programme lajɛ u ye M5 lamɛn bi u ye M5 ka gɛlɛya minnu b'u kan u y'o lamɛn u b'a fɛ ko ka ɲɛnabɔ ni sira minnu ye u y'o ɲɛfɔ anw nana u y'an fana ɲininka fɛn caman na minnu bɛ se ka na ni nɔgɔya ye jamana kɔnɔ olu ka jate la minnu bɛ ka miliyɔn fara ka bɔ ɲɔgɔn na an ye layidu ta anw ta fila t'a la Ibrahim Boubacar Keïta Mali président a hakilina ɲuman caman fɔ a ye fɛn fɛn fɔ o y'an ka kumakan ye a ye fɛn fɛn fɔ n'Ala sɔnna an b'o waleya anw bolo Mali ni foyi man kan comme jamana ɲɛmaa y'a kɛ cogo min na
donc an se fin n'ala sɔnna vraiment donc an b'a laɲini n'a sɔrɔ o dumuni se ka tasuma faga ka ji bɔ tasuma kan pour que an dusu ka faga an k'an bolo di ɲɔgɔn ma Mali ka bɔ gɛlɛ la n'ala sɔnna an bɛ don a da fɛ u ka programme kɔnɔ ni gɛlɛya wɛrɛ ma don a la sini comme bi an bɛ kelen kelen lamɛn bɛna maa wɛrɛw lamɛn tugun sini an groupe fila M5 ani majorité présidentielle an bɛ sigi ɲɔgɔn fɛ an bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲa n bɛ ala deli min na yanni an ka se o ma ka ala deli ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ ma ala k'an dusu faga a ka kɛ kɛnɛ ye kɛnɛ sabatilen ye an bɛ se ka kuma sabatilen fɔ min na min bɛ se ka hakiliw dayɛlɛ ka sira ɲuman don an bɛ sen kɔrɔ bi an bɛ se k'a fɔ Jonathan n'a ka délégation min nana CEDEAO tɔgɔ la an bɛ se k'a fɔ bi alhamdulilayi bari u ni M5 ye dɔ fɔ sɔgɔmada in na u n'anw yɛrɛ ye dɔ fɔ u ye bɛɛ lamɛn mais n'i ye baro tacogo lajɛ ka ca ala fɛ maliyɛn dun bɛɛ bɛna don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ komi n ka président yɛrɛ bɔra k'a fɔ Tereta bɔra k'a fɔ o tɛ se n'ala ye sini jira n na anw M5 ani CEDEAO an bɛɛ kan ka sigi Mali kelen de don komi n bɛ deli k'a fɔ cogo Mali kelen de b'an bolo n'ala sɔnna solution bɛ sɔrɔ jamana kɔnɔdenw bɛɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min o bɛ kɛ sini lajɛ n'ala ka jɛ bon pour le moment an tɛ se k'a fɔ an b'a fɔ nin de kan ka kɛ o tɛ se k'a fɔ o ye sisan fɔlɔ. An b'a fɔ ni sigi ka kuma minnu bɛ sen na ala k'a laban kɛ bɛnkan sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔli ye an ka gɛlɛyaw la yaasa Mali bɛ se ka lafiya cogoya min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛna kuma fɛn min kan o ye gala ye gala bɛ don an fɛ Mali kɔnɔ yan a bɛ waati jan bɔ nka bazɛn minnu bɛ bɔ kɔ kan ka don an ka jamana kɔnɔ n'u b'a wele bazɛn tɛntew walima bazɛn industriels olu nali kɔni ye gɛlɛyaba lase an ka jamana galadonnaw ma yaasa ka faamuyali sɔrɔ a la an wulila ni ka se an ka galadon yɔrɔw la yaasa ka kuma ta galadonnaw yɛrɛw da an ka jɛ an ka Mariam Sako ale ni Uma Traoré u ka ɲinininw lajɛ. An ka jamana dɔnnen bɛ kosɛbɛ n'a ka bololabaara fasiya caman ye o la belebele dɔ ye galadon ye galadonnaw jɔyɔrɔ yelen bɛ an ka kungokɛyɔrɔw caman na i n'a fɔ denkuliw furusiriw o n'a ɲɔgɔnna ɲɛnajɛw caman nin ye a san damadama ye bazɛn tɛnte walima bazɛn industriels olu nali ye gɛlɛyaba lase an ka laadala galadonnaw ma. Gestionnaire ni gɛlɛyaba de lase an ma sabula mɔgɔw tun ye anw bila kosɛbɛ gestionnaire ne bɛ sannaw fɛ ka tɛmɛ anw ta nka a ye gɛlɛya yɛrɛ lase an ma. A ye mɔgɔ dɔw ka baara tiɲɛ pepewu o t'anw ye quoi parce que comme an ka base ye bazɛn yɛrɛ modèlement motif ninnu ka dilan ka kɛ modèlement a ma se anw kan kosɛbɛ mais an ka jateminɛ la galadonna mɔgɔ 100 o 100 a ye mɔgɔ 70 o taara chômage la 100 sarada la bon an dun ka jateminɛ la n'i y'a jateminɛ a ye tiɲɛli s'an ma parce que i b'a sɔrɔ galadonna kelen bɛ se ka mɔgɔ 10 ta diɲɛ don o don a b'a sara a sara bɛ daminɛ 200 300 fo 400 dɔw bɛ mɔgɔ kelen bon o caman de bɛ olu sen bɔra galadon na. A kun kɛmɛ ka degun caman las'an ma mais bi mɔgɔ caman y'a faamuya alhamdulilayi parce que an ka siriliw n'an an bɛ modèle minnu bɔ o y'a jira k'a fɔ an ka baara in ni 2010 in tɛ kelen ye. Nafa ni jɔyɔrɔba bɛ galadon na an ka faso yiriwali sira kan. N'a feereli balila a bɛ jamana la avancer parce que a jateminɛ ale mètre kelen ye 2000 o dɔ ye mètre kelen n'a donné unique la a cayalen ye 1500 bon a modèle lama fana mètre kelen min bɛ tɛmɛ 2000 kan o ka dɔgɔ o yɛrɛ o y'a modèle lama ye bon n'i ye jateminɛ kɛ a baara la a ye perdu ba de se Mali ma quoi bon an ye jateminɛ mun kɛ la wɔlɔfɔw tun bɛ na u bɛna bazɛn chlorement u bɛna san ani jɛma bon u bɛ jigin hôtel min na u bɛ wari sɔrɔ taxitigi minnu b'u ta u ka mouvement la ani dumuni feerelaw bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ mais an y'a ye wɔlɔfɔ ninnu u tɛ jigin an bilen u bɛna modèlement kɔni dilan an bolo mais sisan wɔlɔfɔw yɛrɛ ko an ma k'olu ka chlorement b'anw ta ɲɛ parce que a tɛ dilan yan de foyi tɛ gala donnen ɲɛ an ka mɔgɔw de y'a bila valeur la pour que bazɛn yɛrɛ ka marché fo a ka na yan de mais mɔgɔw bɛ k'a faamuya ja chlorement a bɛ se ka feere ka sɔrɔ u mana ta yan parce que a bɛ tɛmɛ olu ka jamana de fɛ ka na Mali la bon perdu sabanan ye mun ye jamana yɛrɛ fana bɛ ka perdu sɔrɔ tuguni ka sababuya kɛ bazɛn hakɛya min kan ka don Mali kɔnɔ douane mɔgɔw yɛrɛ kan ka dɔn bi ko a tɛ don parce que chlorement hakɛya min kan ka don o tɛ don bilen parce que n'i y'a jateminɛ bazɛn na sisan n'a sɔrɔ 100 de bɛ san don o don
90 bɛɛ de bɛ taa kɔfɛ 10 ye Mali yɛrɛ bon 90 n'o danna kɔfɛ san Mali bɛ perdu dédoyement la jamana yɛrɛ sigi la mais jamana yɛrɛ ka problème bɛ nalen quoi o ye ni ɲɔgɔn de quoi mais comme modèlement yɔrɔ la o tɛ se ka copier parce que sani o ka se an bɛ kura bɔ o tɛ modèle kelen kɔnɔ ye n tɛ o b'o labɛn na mais o tɛna se ka marcher solution tɛ min yɛrɛ la o tɛ jamana faamaw ka dɛmɛ o yɛrɛ kɔni ala ka kɛ de Mali galako la sinon n'a danna Mali faamaw kɔni ma ne kɔni b'a dɔn galako bɛ dabila ka d'a kan n'u ye galadon yɛrɛ don ba la ne bɛ se k'a fɔ baara tɛ Mali kɔnɔ baara min bɛ yen ko Malien bɛ se ka waso n'a ye i n'a fɔ galadon o baara t'an bolo k'an bɛ se k'a fɔ k'an ɲɔgɔn tɛ min na o tɛ yen bon ne ɲininka fana ni bazɛn baara n'a organisera ne bɛ se k'a fɔ Mali yɛrɛ problème fanba galadon bɛ se k'i jɔ n'a ye quoi. An ka laadala galadon finina dɔ o y'a jira na k'a fɔ ko danfaraba bɛ an ka galaw ani bazɛn industriels ni ɲɔgɔn cɛ. Mali gala kɔni an ka galadonnaw bɛ gala min don o gala kɔni ɲɔgɔn tɛ ani dictionnaire minnu bɛ sugu la couleur unique ninnu tiɲɛ yɛrɛ la kelen tɛ yanga bɛ an ka farafin gala ninnu na kojugu mɔgɔ min y'o don ani minnu bɛ taa sugu la dictionnaire ninnu don n b'a fɔ k'u man ɲi dɛ nka danfaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ yanga b'an ta la quoi a bɛ mɔgɔ pari voilà an danbe de don quoi an y'o de sɔrɔ o de b'an habillé ka ɲɛ ne bɛ farafin gala de fɛ an ka galadonni ninnu ne b'o de fɛ. Sisan alhamdulilayi mɔgɔw y'a faamuya k'a fɔ gestionnaire ni anw ta tɛ kelen anw ta ka ɲi ni gestionnaire ni mɔgɔ bɛ seginna ka na sirili bɛ anw ta la sirili tɛ gestionnaire la et puis an ka gala bɛ laban ka tɛmɛ gestionnaire fɛnɛ kan. Galadonnaw ye wele bila jamanadenw ani jamana ɲɛmaaw ma ko bɛɛ k'i wasa don yaasa Mali gala bɛ se ka don da la cogoya min na. An bɛ wele min bila malidenw ye o ye de u ka na anw fɛ yan ni wari bɛ to jamana kɔnɔ yan de an bɛɛ bɛ dɔɔni sɔrɔ mais min bɛ bɔ kɔfɛ ka na a t'an si nafa a kɔni ka d'an ye u ka segin ka na an ka baara kɛ o de ka di anw ye ka tɛmɛ kɔfɛta ninnu kan kɔfɛta in tɛ foyi la don jamana kɔnɔ. Bazɛn industriels walima bazɛn tɛntew kɛrɛnkɛrɛnnenya la Getzner ale ni chinois bazɛnw olu nali ye maa caman ka baara sa nka minnu bɛ a kɔnɔ halisa olu y'a jira k'a fɔ ko maaw bɛ ka segin ko kura an ka galaw ma. Galadon ye Mali danbe dɔ ye o kama a ɲininen bɛ bɛɛ fɛ an ka segin an danbew ma yaasa an bɛɛ sen bɛ se ka don cogoya min na an ka jamana yiriwali la. Mali kɔkana kibaruya dɔw labɛnna Idrissa Badimi fɛ an ka jɛ an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw fɛ. An bɛ bi kɔkana kibaruyaw daminɛ Côte d'Ivoire jamana kan u ka ministre ɲɛma Amadou Gon Coulibaly min fatura juillet kalo tile 8 k'a si to san 61 na k'a sababu kɛ crise cardiaque ye n'o ye k'a dusukun bala k'a jɔ. Tasibila kɛlen kɔ tarata tɛmɛnen fanga tigilamaaw fɛ k'a ɲɛsin a ma a yɛrɛ ka fanga ɲinitɔn RHDP maaw fana ye tasibila kɛ kunun araba juillet kalo tile 15 san 2020. Cɛw musow denmisɛnninw olu bɛɛ lajɛlen bɔra ɲɔgɔn fɛ u bɛɛ lajɛlen nun datugulen don pankartuw bolo an'u ka fanga ɲinitɔn finiw fana caman b'u la u bɛɛ lajɛlen jɛra k'u ŋaniya kɛ kelen ye ni ka tasibila kɛ ka ɲɛsin nin maaba in ma. U ka fanga ɲinitɔn RHDP ɲɛmaaw kumalen kɔ tasibila in kuncɛra ni jamanakuntigi Alassane Dramane Ouattara ka kumaw ye. Kunnafoni min kɔnɔna na an bɛ don Tunisie jamana kan. Tunisie gouvernement maa ɲɛma n'ale ye Elias Fakhfakh a y'a jɔyɔrɔ bila kunun araba juillet kalo tile 15 k'a kun bɛ nin jɔyɔrɔ la kabi janvier kalo tile 20 san 2020 k'a kun bɛ gouvernement min kunna o kun ye gouvernement de coalition ye min sigira u ka wasadenw kalafili senfɛ octobre kalo tɛmɛnen k'a tun nɔ minɛnen don u ka faso bulonba de fɛ ko jamanakuntigi yɛrɛ y'a jateminɛ sa k'a ka jɔyɔrɔ bila siɲɛ kelen ko nin n'a kɛ furugufurugu ye u ka jamanakuntigi ani fanga ɲinitɔnbaw ni ɲɔgɔn cɛ u ka jamana fanga ɲinitɔnba Enada ni minisiri 6 b'a bolo ale ni Karama ni Kable Tunes ye bolo di ɲɔgɔn ma kɛ walasa ka se ka danaya birifini sama ka bɔ u ka minisiri fɔlɔ kan n'o ye Elias Fakhfakh ye ni o kɛra u na se ka fanga kɛ u dungɔn ye nka jamanakuntigi kɔnɔ u ma ni ka ɲini premier ministre fɛ a ka jɔyɔrɔ bila siɲɛ kelen. An bɛ bi kɔkana kibaruyaw kuncɛ ni Madagascar ye u ka jamana ɲɛmaa ye dɔnsen falen coronavirus bana kɛlɛli la bawo don o don dɔ de bɛ ka fara a banabaatɔ kan o de kosɔn u ka jamanakuntigi Andrés Rajoelina a y'a ɲini jamanadenw fɛ ka bɛn ni kari don juillet kalo tile 12 san 2020 ye ko ni coronavirus bana tamasere ma ye maa min na k'i k'i sɛnsɛn ni ka se lapitaniso min ka surun i la bawo u ka lapitanisoba bɛɛ lajɛlen falen don ko k'a sɔrɔ u ka lapitaniso misɛnnin ninnu coronavirus bana kɛlɛli fanga t'u la
k'a sababu kɛ baarakɛlaw ka dɔgɔ ani baarakɛminɛn fana ka dɔgɔ. Kunnafoni min tun labɛnnen bɛ NFTV Jabaranin baarakɛla bɛɛ fɛ ka bɛn ni bi ye ka lase aw ma, o de tɛ tun ye nin ye. An ka foli bɛ aw ye fo yan fo aw sigiyɔrɔw la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ala ka su hɛrɛ.